Ni wote daminɛna joona o ye sogojugu ye kalata ɲɛmɔgɔw bolo. Wote sɛbɛnw bɛ ka wuli tiɲɛna Washington mara la ani Oregon. An ka polisiw y'a latigɛ joona ko tasuma minɛ dɔ bɛ yen min sirilen bɛ wotekɛyɔrɔ la, o de ye nin tasuma nin mɛnɛ. Wa faamaw t'a jira ko gɛlɛya wɛrɛw bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ wotekɛla caman bɛna wote u yɛrɛ ma kalatadenw na. Hali n'a y'a sɔrɔ ko bagabagali sigida ma delila ka gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan, kalata kunnafoni ma deli ka lakana ka tɛmɛ nin kan, wa kalata ɲɛmɔgɔw ka jɛkulu ma deli ka labɛn ka ɲɛ. Kabini salon janvier kalo la, foroba jamana maraw u ni togoda ɲɛmɔgɔw ye farikolo lakanani jate minɛ maa 1,300 ni kɔ kɛ ka fara degeliw caman kan walasa u k'u labɛn ka ɲɛsi ko bɛɛ ma min bɛ se ka kɛ. Jamana ni sigida kalata ɲɛmɔgɔw bɛ ka haminanko tɛmɛnenw lajɛ ka kalan sɔrɔ u fɛ. O kalanko seko kɛli yɔrɔw la i n'a fɔ polisiw ka baarakɛyɔrɔw, foroba lakana baarakɛlaw ani faamuyaliw, ne hakili la o fana bɛna kɛ dɛmɛ ye walasa ka dɔ bɔ fariyako bɛɛ la. O bɛɛ n'a ta, Amerika kunnafonidilaw ko bagabagali nin bɛ yen hali bi. Amerika jamana ɲɛmɔgɔ ye lasɔmini ko jamana wɛrɛw ka bagabagali kunbabaw ye u bɛ min wele Big Three, Rusila, Iran ani Chine. U ko Rusi jamana ka cɛsiri kun ye ka jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ye ka segin Maison Blanche la. Iran b'a ɲini ka Trump tɔɔrɔ ani ka jamanakuntigi dankan Kamala Harris dɛmɛ k'a ye ko a ye bagabagali fitinin ye. Amerika kunnafonidilaw y'a jira ko Chine jamana y'a ɲɛsin kosɛbɛ wasabulon boliw ma dɔnnijɛ n'o ye teknoloji baarakɛda tɔnba Microsoft bɛ min jira ko Chine jamana ka bɔlɔlɔ baarakɛlaw ye républicains sariyatigɛlaw caman laɲini siɲɛ caman minnu ye Beijing kɔrɔfɔ, wa a bɛ iko cɛsiri dɔ ɲɛsilen bɛ ɲagami bilali ma. Amerika hakilijagabɔ dɔ min ma dogo o y'a jira ko Rusi jamana ye labɛnw kɛ walasa ka fariyakow lawuli, wa Iran bɛ se k'a ɲini ka fariyako lawuli o fana. Rusi, Iran ani Chine ye o jalaki sugu sɔsɔ siɲɛ caman, nka Amerika dalilu b'a bolo k'a fɔ ko kɔsa na jabɔ galonman minnu kɛra bɔlɔlɔ ni fiɲɛsiraw fɛ kunnafonidilaw kan y'a fɔ ko u bɛ wote sɛbɛn tigɛlenw jira Pennsylvanie mara la ani mara wɛrɛw la minnu b'a fɔ ko u bɛ wote siɲɛ caman Georgie, olu ye Rusi fangatigiw ka baara ye. Narrator: Jabɔw ye mɔgɔw bila ka wuli n'u bɛ ka hakilinaw falen, o fɔli ka gɛlɛn. Ne bɛna fɔ ko ɲɛta min bɛ yen ka dɔgɔ kosɛbɛ. An m'aw jabɔ ye tiɲɛna walima a kɔnɔko bɛ bɔ kɛnɛ kan ka tɛmɛ bɔlɔlɔw kan, kunnafonidilaw kan walima Telegram kan. Sisan, Amerika kalata ni lakana ɲɛmɔgɔw b'a ɲini wotekɛlaw fɛ u ka kunnafoni jugu ni kunnafoni jugu mankanw labɛn k'a ɲini k'u hakili si k'u bɛ se ka da kalata taabolo la ani a nɔfɛ ko.